alakira Muhammadu alakira Mamadu nyomada ambal mal islamu wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh alakira Mamadu nyomada kasungalo watu kulu nyenemaya au ka rajumali baka nununya sumundawiye kasi auma nobe talike alakira sallallahu alaihi wasallam aka nyenemaya ka anaye baraba munu ka adamadiyaye ni adamadiyaye biki yeren nafano fokana blanga bi wati nununa ti auma ambal make alhaj Suleiman Yusuf Traoré fe anga lillame ni sumunda nununa alakira Muhammadu alakira Mamadu nyomada alakira الحمد لله رب العالمين وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام سفير الأنبياء وإمام المرسلين سيدنا محمد وآله وصحابته الكرام وبعد مستمعين الكرام السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الحمد لله رب العالمين أما الله تعالى تندوك بركدك ولنمن دون أنسكو دمجرالة وكفى أنبان كالفا ومصبين سبلا أتكالفتين وكفى مسولي كتدون فسمنتك أنوي محمد صلوات ربي وسلامه عليه أما الله تعالى دلي على كأن فنا هرما يجي أن الآخرة أما الله تعالى دلي لمن أن السطراني غرجي نيوما على كالفا أنام بدين سلامه بلا جلينا أما الله تعالى دلي جمانين فتنة على كدوغا هيرلا alaka kishidi fasudem bema Allahu kana shito janfala alaka na shito namarala alaka laban ko nyimanda bema kanga kafo laban arjina kono alako kanya alakra horama kama salatu baraka kama salli ala Muhammad wala alhamdulillahi rabbil alamin anga sigidata mene ankume alakra sallallahu alayhi wa sallam akafuru kunyo kera togodi kasur alakra sallallahu alayhi wa sallam abisam muka aniduru okuma ay jakoke nin sayin kononana ikomi asam mugan duru ay furu feneke ola noy an amba Khadija ka furu okuma o furu kera togomi ayan dado olula ola bi amina do alakra sallallahu alayhi wa sallam ashi kuma mina osira sam bisaba an duru alakra sam bisaba an duru munde kera togun ola nga tarikhu tigu ba yira ana fangonyo ngote mina kafo alakra sallallahu alayhi wa sallam kuma mina ashisira sam bisaba an duru okuma quraishu uya laje ninga jete mineke walsaw kase alkaba jokuraye osorola munfe sabul alkaba asanfelon kun karkarlendu wa bili refene kunte alkaba la osanga inkonona na sondo bora yoro dowla ningana alkaba kogota sanu munumba kono warje munumba kono mogoka nafuluma fe munumbe nimfew fen kumbe alkaba kono ya becce katani ayi okuma oshuyeni nyesiranya kama uya layini kafo bin alkaba jokuraye bili kuntala okuma ubina bili fenekala na odronte oyasro alkaba akoko fene perenperenendo sabula kum jolim mena kusebe wala kakko alakra chilinye ni san duruye noy alakra san bisaba ani duruye jiwoyo bele dofene de shina makama jiwoyo yin abe fembe sasakata no fe ikomi kalakala betugumi o jiwoyo yin de nana goshi alkaba kun kuma mina alkaba goshi okuma alkaba surunyala kafa bebe koko nunun perena alkaba ayiwi yugora kusebe kuma mina ninkera ikado quraishu konya laje yani alkaba ka bi okuma anga jokura yetugun munkama kanu kama alkaba erebe joro mina maka olubolo sabula mawbebo jien fanta aninani bele jelenfe kana alkaba inde kama okuma nolu klara ku sigilento alkaba inka bi olu kerefe uma wuli ka joli kurakuraya okuma bi ko mu yutega shu uyeranyana okuma ubenaka ka fokuka alkaba jol ngakuma mina uyeni sikike uklara ka fo sigi kononana okuma nambe na alkaba jo na fulo fon fembe do alkaba jolila anganjija bele jelenka ke na fulo sanumanyi angana son tuko shi muso munu yu yere fere on nafolo ka do alkaba joli nafolo la
an kana sɔn cogo si maa minnu ye musow ka furu nafolo bɔsi u la ni ka musow ka hakɛ tiɲɛ k'o nafolo minɛ an kana sɔn o nafolo ka don alikaaba jɔli nafolo la maa minnu bɛ jago kɛ gɔrɔkɔ sira kan maa minnu bɛ baara kɛ haramu sira kan an kana sɔn o nafolo ka don alikaaba jɔli nafolo la maa o maa k'a fɔ e ye mɔgɔ dɔ de tɔɲɔ ni k'a ka hakɛ dɔ minɛ a la o tuma an kana sɔn o nafolo ka don alikaaba jɔli nafolo la o de la Allahu taala tɛ sɔn cogo si i k'a dɔn haramu nafolo ka kɛ k'a ka soba in jɔ n'o ye alikaaba ye kabini jahiliya waati Allahu taala mako b'a ka so la fo kana se silamɛya waati ma haramu dɔrɔmɛ kelen a ma don alikaaba jɔli nafolo la o tuma a b'o cogo la anw yɛrɛ fana ka misiriw n'an b'u jɔ an k'an jija haramu kana don a la o de la an ka dɔnnikɛla dɔ ko a ka kumakan na i komi Sheikh Abdul Hamid Kishki bɛ to k'a lasegin cogo min a ka hutubaw la bana masjidan lillahi min ghayri kasbihi fakana bihamdillahi ghayra muwaffaqi a ko maa dɔ ale kɔni ye misiri jɔ k'a ban Allahu taala yɛrɛ jaati kama nka misiri in jɔli wari ma bɔ ale halala nafolo la a ye maaw ka hakɛ de ta ni k'o fara ɲɔgɔn kan ka misiri jɔ k'i k'a dɔn ni misiri jɔ in kɔni a kɛra ala tanu ye nga ani sababa ma bɛn dɛ sabula baraji kisɛ kelen tɛ a la ko o misaliya b'i komi ka mut'imatil aytami min kasbi farjiha waylaki la tazni wala tatasaddaqi maa min ye misiri jɔ ni haramu nafolo ye ko o misali b'i komi muso min ale ye yatimɛ denninw de ye jigi t'u la kɔnɔfɔyɔrɔ t'u bolo sɛgɛn ni kɔngɔ ni minɔgɔ kɛlen do ka u ɲɛma nɔgɔ si o tuma ale taara a yɛrɛkun feere ni kana o yatimɛ denninw balo o jɛnɛya nafolo la o tuma ko bɔnɛ bɛ muso in ye yatimɛdenw baloli dabila i ka jɛnɛya to yen o de ka fisa i ma i ka jɛnɛya kɛ k'a fɔ k'i bɛ yatimɛdenw balo o tuma misiri jɔli dabila o de ka fisa i ma i ka taa haramu nafolo ɲini k'i bɛna don misiri da fɛ kabini silamɛya mana kafiriw ma sɔn ka haramu dɔrɔmɛ kelen don alikaaba la o tuma ni anw bɛ taa o alikaaba in hiji haramu tɛ so min na est-ce que anw kan ka haramu ɲini ka taa hiji ni o ye wa o tuma Qurayshiw tuma min na n'u bɛnna nin kan ka fɔ nafolo nɔgɔlen kana don alikaaba jɔli la o ye nafolo sanumanw fara ɲɔgɔn kan o tuma sisan alikaaba tun tɛ se ka jɔ ka sɔrɔ sanfɛ koko in ma ci ka bɔ yen fɔlɔ nka Qurayshiw siranna alikaaba cili ɲɛ sabula olu y'a ye a sanga ma janya kosɛbɛ Abraha n'a ka kɛlɛcɛw wulila ka bɔ Yaman k'u bɛna alikaaba ci o tuma Allahu taala ye kɔnɔ ci olu ma n'o ye tɔɔran ababilaw ye ka na olu bɛɛ lajɛlen halaki Qurayshiw y'a ye dɔw ko u bɛna ci olu halakira o tuma olu yɛrɛ dun fana bɛna alikaaba in ci walisa k'a jɔ kura ye nga u sirannen bɛ u kamana gannen bɛ cɛ dɔ de bɛ yen n'o ye Walid bin Mughirata al-Makhzumi ale de ye alikaaba kogo cili daminɛ ale y'a ci k'a ci ka damadɔ kɛ fɛn ma ale sɔrɔ o tuma mɔgɔw fana tugura ale kɔ o tuma adamaden bɛ sara n'a ka baara ŋaniya de ye i b'a ye kuma dɔw la i bɛ maa dɔ ye a bɛ sin ka gabakurun belebele dɔ ta ka bila sira la o tigilamɔgɔ bɛ baraji sɔrɔ mɔgɔ dɔ bɛ na k'o gabakurun belebele ɲɔgɔnna fana ta ka bila sira la nka o tigi bɛ jurumu sɔrɔ mun kama u ŋaniyaw kama maa min ye gabakurun belebele ta k'a bila sira la sabula dingɛ dɔ bɛ yen ni gabakurun ma bila ye walisa mɔgɔw ka u munumunu maaw bɛna bi dingɛ in kɔnɔ u ɲinɛ ma o tigilamɔgɔ bɛ baraji sɔrɔ sabula a ye gabakurun in bila ka mɔgɔw kisi nka mɔgɔ min ye gabakurun ta ka bila sira ka mɔgɔw tɔɔrɔli kama o tigilamɔgɔ bɛ jurumu sɔrɔ sabula o ta ma kɛ ni ŋaniya ɲuman ye nka baara in fila bɛɛ ye kelen de ye Abraha ale kun bɛna alikaaba ci ŋaniya juguya de kama nka Qurayshiw bɛna jɔ ŋaniya ɲumanya de kama o tuma tɔɔrɔ tɛ se ka olu sɔrɔ a la tuma min na n'u ye alikaaba cili daminɛ u y'a ci f'u nana se alikaaba sipasima ma n'o ye Ibrahima ka sipasima ye o de la Allahu taala b'a fɔ an ɲɛna Qur'an kɔnɔ suratul Baqara la aya 127 وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت
وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. أكو محمد حكي جينك كما من إبراهيم بك الكعبة سيباسما كورتا أكما ني الله تعالى كما كان جتمنا وبايرا كفو إبراهيم نناصر الكعبة سيباسما بي سبب الله تعالى وإذ يرفع كما من إبراهيم بك الكعبة سيباسما كورتا تاركو تقول يكما كان دمدون يكون فو الكعبة سيباسما كولا دو يا يرا كفو الكعبة الله تعالى يرد يا سيباسما دا وكما دو يا يرا كفو الكعبة ko melekeu de a sipasma da do ya yira kafo alkaba an fa adama de a sipasma da do ya yira kafo dugukolo alkaba ka koroni ale san bafla nga dugumakolo fonina ni alkaba de ka alkaba bo a sanfɛ o kuma ni kumakanw bɛɛ lajɛlen nana la nga kuranɛ ko ibrahima kuma mina a bɛ ka alkaba sipasma kɔrɔta ana denge Ismaila ubeto kafo ya on dabama anga sun joli mena anye ikado ede meni masai ede doni masai kureshu kuma mina ni alkaba ci kana bla Ibrahima ka sipasmala omo sipasma kari okuma ba yirana kabin alkaba sipasma dara domi halisa o sipasma indi fle akoro akera melekau de kadalenyo akera anfa adama de kadalenyo akera Allah Ta'ala yɛrɛ de alkaba in gila ninga duguma kolo foni akoro o kuma akera nin fɛn o fɛn ye alkaba sipasma fɔlɔ de kɔni b'a kɔrɔ kabina jɔdon fɔlɔ fo kana se bima kogo min kɔni b'a sanfɛ o falenna siɲɛ caman nga sipasma min bɛ ala kabini ani sipasma fɔlɔ min jɔra halisa o sipasma de b'a la an bɛ don min na bi kuma mina ni Qurayshu sira sipasma ima u ye koko cile jɔ ye o kuma sisan u nana alkaba jɔlen u y'a laɲini k'u bena daminɛ o kuma u ye alkaba tila makankaw ni ɲɔgɔn cɛ kabila fɛn o fɛn be u ye baara dɔ kɛrɛnkɛrɛn k'o di o kabila yi ma kabila bɛɛ y'i ka baara kɛ a kɛcogo la bɛɛ y'i ka fara doni ka na i ka fara ton a toyɔrɔ la alkaba be jɔ ni fara min ye u nana alkaba jɔli daminɛ sisan nga alkaba joli a manson kɛrɛnkɛrɛnnen n'o de kun ye a ingénieur ye o kuma o manson a bɛ fɔ o de ma ko Bakoum Rumi o kuma alkaba ingénieur n'o ye a manson ba yɛrɛ ye o de ye Bakoum ye ale ye romain wa nin cɛ kelen de alakira ka minbaru fana jɔ Madina kɔnɔ alakira ye sallallahu alayhi wa sallam tuma min na n'u ye alkaba joli daminɛ u bɛ k'a jɔ o kuma u nana se hajarul aswadu dayɔrɔ ma n'o ye farafima min bɛ alkaba la n'an bɛ hiji la n'an sera hajarul aswadu yɔrɔ la an b'an kunkolo don k'a sumusumu walima i b'i tigɛ da la k'a da i da la ni n'a ka jan i b'i tigɛ kɔrɔta ka sin a la o kuma o hajarul aswadu kuma min na u sera o dali ma sabula dɔw y'a yira k'a fɔ hajarul aswadu a bɔra arijinɛ de kɔnɔ ka n'a bila alkaba la kumakan damadɔ bɛ ale fɛnɛ na o la Qurayshiw nana fɔ ɲɔgɔn kɔ yala jɔn de bena hajarul aswadu ta ka bila a plasi la ni maa min dun ye o farafima in bila a plasi la o tigi de be kɔrɔta sɔrɔ ka tɛmɛ bɛɛ kan o tigi de be bonya sɔrɔ ka tɛmɛ bɛɛ kan o tigi de tɔgɔ be duume ka tɛmɛ bɛɛ kan o kuma Qurayshiw nana fɔ ɲɔgɔn kɔ kabila bɛɛ lajɛlen b'a fɛ e de ka nin kɛ mɔgɔ kelen kelen bɛɛ b'a fɛ e de ka hajarul aswadu da u tora ɲɔgɔn sama la tarikutigiw b'a yira na su 4 u y'o de kɛ u fɔlen don ɲɔgɔn kɔ dɔw ko su 5 u ma bɛn sabula kabila bɛɛ b'a fɛ ale de ka hajarul aswadu da a plasi la walisa ale ka se k'o bonya n'o kɔrɔta n'o karama sɔrɔ tuma min na su 5 in bɛ dafa u ma bɛn a kan o kuma npamuru fosira ka bɔ u tanw kɔnɔna na kalakisɛw bɔra kalaforokow kɔnɔna na ni ka kalakisɛw don kalabaw da a tɔ ye kala ka sama dɔrɔn ka kalakisɛ bila a tɔ ye npamuruw ka labaarali daminɛ dɔrɔn nga nin sanga y'a sɔrɔ alakira ma ci fɔlɔ sallallahu alayhi wa sallam ka kɛ nabi ɲuman ye nga nin y'a sɔrɔ nabi ɲumanya kisɛ siw la ɲuman i k'a dɔn ni nabi ɲumanya si a n'o kisɛ ɲuman kisɛ min nin tumu ma don a la nin kun dannen don alakira ni la o kuma nabi ɲumanya kisɛ in n'o y'a si ɲuman ye a kun bɛ ka makɔnɔli kɛ
nabiyumaya sanji o ka funfun ni nisanuma in kan o kuma nabiyumaya kisɛ min b'a kɔnɔ a ka funu ni ka jɔlɔ bɔ ka foni ka bulu ni bolobaw bɔ ni ka diɲɛ bɛɛ lajɛlen labɔ suma ani nɛɛma ni hinɛ la nga Kuresiw kun bɛ lahalaya min na i k'a dɔn a kun bɛ bakabakali ani siranɲɛ lahalaya de la kɛlɛ kama kɛlɛ min ye kɛlɛw la tere jugu ye maa si t'a dɔn ni a sokɔnɔ kɛlɛ in kun tasuma mɛnɛna a bena ban kuma jumɛn maa kun tɛ o dɔn maa si kun t'a dɔn ni nin sokɔnɔ kɛlɛ in kun tasuma mɛnɛna i k'a dɔn su hakɛ min bɛ bɔ a la maa kun t'a hakɛ dɔn nafolo hakɛ min bena tiɲɛ a la maa kun t'a hakɛ dɔn mankan gwɛlɛyara Kuresiw ni ɲɔgɔn cɛ jɔn de bena Hajarul Aswadu da fo sɔɔni mankan in kun bena taa kɛlɛ la kɛlɛ min ni mɔgɔ t'a kasara hakɛ dɔn ni Alahu Taala kelen pe tɛ nga jama kɛra togo o togo i b'a sɔrɔ hakilima bɛ a la Aba Umayyata bunil Mughirata al-Makhzumi nin kun ye hakilitigi ye o sanga kɔnɔna na o kuma ale nana ye yan'an ka ɲɔgɔn sama ka npanmuruw kɛ ka ɲɔgɔn ni tiɲɛ ka kalabiɲɛw kɛ ka ɲɔgɔn ni tiɲɛ o kuma o kasara bɛ anw yɛrɛ de kan anw de ye makankaw ye anw de ye kabilabaw ye an ka bɛn ni maa fɔlɔ min donna an kan alikaba misiri da fɛ an bɛɛ ka jɛn n'a ye o tigilama ka farafinma in bila a pilasi la tuma min na n'ale ye nin fɔ bɛɛ lajɛlen y'a yira k'a fɔ a nin ye hakili ɲuman ye yanni an ka an yɛrɛkun kɛlɛ k'an kɛ juguw ka fɔrili fɛn ye an ka bɛn k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ni maa fɔlɔ min donna o ka fara in da bɛɛ bɛnna o kan u sigilen bɛ u bɛ ka makɔnɔli kɛ bɛɛ ɲɛ dajalen don ka sin alikaba misiri da la jɔn de bɛna don a ye Alahu Taala ja cɛ dɔ kun ka bɔ cɛ in n'i y'a ye a dantogo dafalen don a cɛ ka ɲi a nɔrɔ ka bon a kunkolo dafalen don n'i y'a ye i b'a fɔ ko ale yɛrɛ de dantɔ a ye a kɔmande Ala fɛ o kuma Ala n kunkolo kɛ tan Ala y'a kunkolo kɛ ten Ala ɲɛkisɛ kɛ tan Ala y'a ɲɛkisɛ kɛ ten Ala nun kɛ tan Ala y'a nun kɛ ten Ala n da kɛ tan Ala y'a da kɛ ten Ala n disi kɛ tan Ala y'a kɛ ten Ala n bolo kɛ tan n senw kɛ tan a b'i komi ale yɛrɛ de ye a dantogo ɲini Ala fɛ Ala y'a dan o togo la o kuma cɛ in a ɲɔgɔnna tɛ dawula ani bonya ani karama ani adamadenya la bɛɛ lajɛlen ɲɛ bɛ o cɛba in natɔ la o cɛba in nana surunya u la u nana ye k'a fɔ ko o de ye jɔn ye o de ye Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam o ye an kuntigi de ye n'o ye Muhammadu ye salawatullahi wa salamuhu alayhi o de la Sheikhu Busiri ko Muhammadun ashraful arabi wal ajami Muhammadun khayru man yamshi ala qadami ako n'i ma Muhammadu dɔn ale de ye larabu la kɔrɔtalen ye ale de ye larabu tanaw la kɔrɔtalen ye danbe la bɔkolo la jogo la n'i ye Muhammadu ni danfɛn fɛn o fɛn bila balansi dɔ la jogo ɲuman dɔ la i b'a sɔrɔ a ka girin ka tɛmɛ i kan wa n'i ma o cɛba in dɔn sen ma deli ka taama dugumakolo kɔ kan min hɛrɛ ka bon ka tɛmɛ Muhammadu sen kan sallallahu alayhi wa sallam tuma min na ni Kuresiw ye nin cɛba in ye bɛɛ lajɛlen fari fonina bɛɛ ko nin ye danaya mɔgɔ ye koyi nin ye Muhammadu de ye nin de ye larabuw ka tiɲɛtigi ye nin de ye larabuw ka danamɔgɔ ye o kuma an jɛna nin ka Hajarul Aswadu da nin y'a sɔrɔ Alakira si bɛ san 35 a ma kɛ nabi ɲuman ye fɔlɔ u ye bɛnkan ɲɛfɔ a ye yɔrɔ min na Alakira a ma miiri yɛrɛ a sina k'a ɲini u fɛ k'u kana ni birifini dɔ ye u nana ni dangana belebele dɔ ye o kuma Alakira ye Hajarul Aswadu in ta ni k'a bila birifini in camancɛ la o kuma a sɔrɔla ka kabila kelen-kelen bɛɛ ɲɛmɔgɔ a y'o wele bɛɛ lajɛlen ka birifini nunkun dɔ ta
o kuma kabila fɛn o fɛn bɛ makɔnɔ o don a bɛɛ ɲɛmɔgɔ nana ka birifini nungun ta u sɔrɔla ka hajarul aswadi in kɔrɔta ka bɔ n'a ye dugu ma u bɛ k'u dɛmɛ n'a ye dɔɔni fo ka t'u jɔ wo sanuma in da la alakira sɔrɔla k'a bolo barikama in kɛ ka hajarul aswadu barikama in ta ni k'a bila wo barikama in kɔnɔ i k'a dɔn kɛlɛ banna nin yɔrɔ la alakira sallallahu alayhi wa sallam a donna kɛlɛ ni kɛli cɛ min ye sokɔnɔ kɛlɛ ye min kun bɛna kɛ kɛlɛw la belebele kabilaw ni ɲɔgɔn cɛ maa kun tɛ kɛlɛ min su hakɛ dɔn maa kun tɛ kɛlɛ min nafolo kasara hakɛ dɔn maa kun tɛ kɛlɛ min tiɲɛni hakɛ dɔn n'a bɔra Allahu taala la alakira donna o kɛlɛ in ni kɛli cɛ yala lamɛlikɛ jamakulu nin tɛ nabiɲumanya kumacogo de ye hakika yɛrɛ la wa alakira ye min kɛ tan nin dun y'a sɔrɔ alakira ma ci fɔlɔ k'a kɛ nabi ɲuman ye sabula nin y'a sɔrɔ alakira si bɛ san 35 o kuma i k'a dɔn alakira ye kuma min kɛ tan ni ka kuresiw n'u hakiliw yira ɲɔgɔn na i k'a dɔn nin ye nabi ɲumanya kuma de ye hali n'a y'a sɔrɔ nabi ɲumanya kun ma di a ma fɔlɔ nin ye kekuya dɔ de ye kekuya min ni Allahu taala y'a di danfɛn ma danfɛn min ni ala y'ale de kɛrɛnkɛrɛn baaraw la belebele kama hamiw la belebele kama baaraw la gɛlɛman kama baaraw la tɔɔrɔma kama diɲɛ in kɔnɔ adamadenw bolo nka ale de hɛrɛ ka bon ka tɛmɛ baara bɛɛ ka Allahu taala bolo komi nabi ɲumanya baara Allahu taala ye kumakan dɔ di alakira ma kuma min n'a bɛ adamadenya laada kuma sanfɛ Allahu taala ye hakili dɔ di alakira ma hakili min n'a bɛ adamadenya laada hakiliw sanfɛ ala ye kekuya ni kodɔn dɔ di alakira ma kekuya ni kodɔn min n'a bɛ adamadenya laada kekuya a n'a kodɔn sanfɛ ala ye jogo ni ladabu dɔ di alakira ma jogo ni ladamu min ni a bɛ adamadenya laada jogo a n'a ladabu sanfɛ Ali ibn Abi Talibin karramallahu wajaha wa radiyallahu anhu ale b'a fɔ an ɲɛna ka kumakan dɔ la innal makarima akhlaqun mutahharatun a ko i k'a dɔn jogo baw adamaden bɛ tanu jogo min kama diɲɛ ani lahara jogo min b'a to ni adamaden ko n go dɔnnikɛlaw yɛrɛ bɛ kunna siri fɔlɔ yan'an k'a fɔ ko karisa ka kuma tɛ sababa ye an k'a sɛgɛsɛgɛ fɔlɔ jogo min b'a to ni ko n go kunfin ma a b'a kunbiri jogo min b'a to ni ko n go maaw b'a fɔ ko ni karisa kɔni ko ten i kana taa kitabu lajɛ tugun o de don o kuma Aliyu ko o jogoba min filɛ dɛ ko o bɛ sɔrɔ ladabu dɔ de kɔnɔ min ye ladabu la sanuman ye o kuma o jogobaw an'o ladabubaw n'i y'o bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'a bɛna fɛn 10 de kɔnɔna na o kuma o fɛn 10 in fɔlɔ diinu awwaluha ko diinɛ de ye nin fɔlɔfɔlɔ ye sabula adamaden ni diinɛ t'i bolo i bɛ sɔn diɲɛ ko bɛɛ ma ni diinɛ t'i bolo i bɛ sɔn diɲɛ waleya bɛɛ ma ni diinɛ t'i bolo i bɛ sɔn janfa sugu bɛɛ ma i bɛ sɔn nanbara sugu bɛɛ ma i bɛ sɔn kalontigɛ sugu bɛɛ ma mun kama e yɛrɛ ka jɔyɔrɔnin kama sabula diinɛ tɛ min b'i bali a la o kuma jogow la fɔlɔfɔlɔ o de y'i ka kɛ diinɛ la wal aqlu thaniha a filanan o de ye hakili ye sabula hakili ɲuman de bɛ adamaden bilasira hakili ɲuman de b'a to mɔgɔ bɛ haramu ni halala dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na hakili ɲuman de b'a dɔn nin ye diinɛ ye mɔgɔ kan ka tugu min kɔ nin ye diinɛ ye mɔgɔ man ka tugu min kɔ nin ye waleya ye waleya min kan ka kɛ nin ye waleya ye waleya min man ka kɛ hakili ɲuman de bɛ nin kɛ sabula n'i kɛra diinɛtigi ye ni hakili t'i la i k'a dɔn i lebulen don o kuma ko hakili de ye a filanan ye wal ilmu thalithuha i k'a dɔn dɔnni o de ye a sabanan ye sabula dɔnni de b'a to adamaden bɛ bɔ jɔnya la ni ka masakɛya pilasi sɔrɔ dɔnni ale de b'a to adamaden bɛ finman ni jɛman bɔ dɔ ɲɔgɔn na n'e kɛra diinɛtigi ye i hakili ka bon nka dɔnni tɛ e la i k'a dɔn fiɲɛba y'i jɛ o ye lebu dɔ ye wal hilmu rabi'uha muɲu i k'a dɔn nin de y'a naaninan ye adamaden kan ka muɲu i kan ka ko dɔw to yen muɲu kama maa min diinɛ b'e bolo hakili ɲuman b'i la dɔnni b'i la
nga munyonente mau kon bafo tiana karsaka doni ama nyogonye a hakli yere fine juru chani nendo doni kela baba do dina tigido nga karsa munyonente de okuma fiya soro la ilaha wal judu khamisuha fune seriya odeni ladabu durunani wal sayka kema ba ladabu tigiye okuma fika ke fune seriye nidde kumba to sira ima unyejiche yatime do unyejiche muso che sabato unyejiche ikake fune seriye ikika chidem belebele in ladike sabula ne ekera dine tigiye ikera ma haklimaye ikera doni kelaye imunyunendo nga ete fune seriye fiya bilade wal fadlu sadisuha fasamantiya koniye aworo nanye mugo fiki yire ka bonya iko tanga iki ka dembaya ka bonya tanga ika kabila tanga iki bokolo tanga noko kana se ibokolo matugo shi sabula nini nyije mauba fo karsa dine tigido haklima do doni kela do ma munyunendo fune seri do nga karsa makote dambela koy okmay jija ni worona ka dafa ila wal birru sabi'uha nyumanya ode awulon fulananye adamadi fi kake ma nyumande yi ni mo sera imakuma okuma uka kungola uka kamana gwankola isiko nyumanya minye oke uye nga na farako dine tikiye iye ma haklimaye iye doni kelaye imunyunendo iye fune seriye iye ma fasamantiyalen dambe tikiye nga ete ma nyumanye mwo kon bode fo karsa kone ni sera makuma okuma nyumanya sirafe aibe fo jigi kode okuma nille budoye wa shukru thaminuha asigina ode adama denka barka dalike ni alay nema kiye alaka nema barkada ni jonye nema kiye okuma jon barkada o tala barkada etsika adama don barkada okuma ijije ka mau barkada nima barkada do ikakola ikadon o lebu dodi o tala ko la in shakartum la azidannakum ni ya Allah tala barkada ala bi jidi ni ya danfon yerefne barkada ikado danfon fena bi gashisiki wasabru tasiuha akonontona ode sabali adama den fika sabali ika kudo tuide kunkoka sabula Allah taala bi sabali baade fe Allah taala ko la in sabartum ni aw sabali la ika do ode hereka bu awma okmani mami masabali ika komayna fiya babila sabula ne kera dina tigi i haklika bu doni bila i munyunendo i funin seriye i ma fasamanti alen dametigi i ma nyumanye i benema u barkada nga isabali lente mawbeno de fok mawkma ni kon sera karsa ma tiena karsa nyogon dina tigite nga karsa sabali lente koy ni yeko ke karsa la te yafa walinu baqiha nokoya ko de jukoyin tobbe farale nyogon kan okuma nini ladabu tay nyogon soro ila ki kado ko juko be nyogon soro ila ni mausiri makuma okuma uka kunya dola eka kema nogonye ngana fora kafo dina be ebolo ma haklimae doni bi ila munyunendo iye funen seriye iye ma fasamanti alen dambe tigiye iye ma nyumanye ibe nema u barkada isabalilendo nga ete ma nogonye ukon bafo tiena juku bain be nyogon soro karsala nga ni karsay ko mimena tebla herala koy ikado ni fene lebuye de okmodel ali ibn abi talib ko innal makarim akhlaqun mutahhara ni juku baw fara nyogon kan wal say ka sika bunya soro ka karama soro ko ka do o bebe soro ni juku tayinde kono okma ali ko ale kon ba don ka fo ale aliyuta ni tiye tigiya kumashi sabula Allah taala ko inna nafsa la amaratun bisu ni de be adama de nyamoriya wali tejugula ni ale farfo ne dron o kore ko ale ya ni de kota o kuma lameli jamakulu ikana jege kata jiye makoyi sabula fami be jiye kono ani on yere sikata la sayabe na ambe bandondo o kuma kika baraka dudo de kama no alkiyama jodoyi o magazin klebe ridwan de bolo
no ye arjina gardien dutigi min no be arjina kono o de Muhammadu ye ni shika subhanallahi fola arjina te bonya ni shika alhamdulillah fola arjina te bonya obika arjina so de masiri nga walsa ka arjina so ere fere fenkele min ba fere o de as-salatu ala nabiyyi niko allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ali sayyidina Muhammad iye soli nasugo ke ko arjina be mana bode kata madama ni soli be sina warrahmanu nashiha hina masa ala de arjina joka dutigiya di Muhammadu ma ayija amija Muhammadu ye arjina dutigi ni maso aka dutigiya ma ki kata duwere kono ka aka duto abolo alakra sallallahu alayhi wa sallam ikado Allah taala kodon do dama ka hakli do dama mimbe adamadiya lada kodon na hakli sanfe ukuma wajibi do Allah taala kan ke aye sabula Allah taala be fendo ka yere kan wajibi kasoro mugo tsika fen wajibi ala kande na ala be fendo wajibi yere kan ikuma ala be fendo haramu ya yere kan ukuma Allah taala ke wajibi yere kan kan kodon bayndi ala krama sabula ala de bena welelu la belebeleta ikomi qur'ane ka weleli o de donu la girimanye ikomi Allah taala ba fotugumi inna sanulqi alayka qawlan thaqila mawbe dina kuma folu ko ke fen fitini la fen fitini te sabula mugodo hakila ibe fatia korofati walma foradron ni aya in koro eniye ko ni mangele dina fen fuiti halika fo selila ni takbiratul ihram ke fatia dawkan akana ke mugo kono ko ni fen fitini de ninka girin katime jiena kono fenka ngani Allah taala ya nogo ya mamima okuma ka fega ede bolo Allah taala ko innaha lakabiratun selimin fle fen bade do illa alal khashiin ngani sirana ala ya ala ba nogo ya bolo okuma ala ko fen min ka bon ebsinga fo mate ko fen fitini dine konona na fen nogo manti ngani ala e min nogo e madru aya nogo ya okuma Allah taala ala kira glan kanin doni bayin tali di ama wajibi kundo Allah taala ka kira glan nin to ko yinata ami Allah taala dele nene aw ala kalimanya dam bema abi ko ma nga wati corona insha Allah ni ala sigida wara yira ana kureshu we alkaba to jotugumi we ya joka baramun ke ala anga wala mena se oma ami Allah taala dele ala kasgida wara yira ankena mana wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.